A yirala k'a fɔ ko jaabiw ye gagné ni sansɔrɔ di Faye ma. Awa, Mamadu Ba, ale ye laseli kɛ ka tasibila kɛ Faye ye o taabolow kɔnɔna na. Nama Jara, an ka laselikɛla ka bɔ Dakar, ale b'an bolo kɛnɛ kan. Nama, an ka foli b'i ye. Kadi ni fo ka VOA Bambara lamɛnbagaw n'a kanubagaw bɛɛ lajɛlen fo nin waati na. Ayiwa, kɛrɛnkɛrɛnnenya la sisan, Nama, ka tɛmɛ ni kunnafoniw ye, jɔnni de ye Basiru Faye ye? Fanga bɛ na fanga garadabaga ka fanga garadabagakɛlaw ka cɛbɔ, jɔnni de don? I bɛ se ka mun de fɔ an ye a kan? Tiɲɛ dɔ, an bɛ waati min na, caman bɛ Basiru Diomaye Faye, u t'a dɔn. Basiru Diomaye Faye, a bangena marisi kalo tile 25, san 1980, 1980, dugu min tɔgɔ Ndiaganiao, Thiès mara la. Kunun tun y'a ka anniversaire ye yeri, a ka anniversaire ye a ka sebaya sɔrɔli don jamanakuntigi kalata in na. Ani Usumani Sonko ye san caman kɛ ɲɔgɔn fɛ. U ye Pastef politiki tɔn bila sen kan ɲɔgɔn fɛ. U bɛ wele ko panafricaniste, bawo u ka laɲini ye farafinna de ka sankɔrɔta. A ye sariya kalan de kɛ sanfɛ kalanso Cheikh Anta Diop la. O kɔfɛ, a bɛ impôt baara dɔn kosɛbɛ i n'a fɔ Usumani Sonko, bawo u ye kalan kɛ cakɛdaw ka kalan bɛ kɛ kalanso min na fana Senegali, n'o ye École nationale d'administration du Sénégal ye. Yanni Diomaye ka dɔn Usumani Sonko ka politiki tɔn Pastef la, a tun bɛ baara kɛ impôt cakɛda la. Usumani Sonko kɛlen ka dɔn novembre kalo tile 20, novembre kalo la, san 2023, k'a tɛ se ka kɛ cɛbɔ ye, a bɛ a ka kasoladon in kosɔn, a ye Basiru Diomaye Faye sugandi ka kɛ cɛbɔ ye mars kalo tile 24, san 2024, jamanakuntigi kalata a tɔ la. Ayiwa, i da donna la sisan, i ko u ka fanga taabolo bɛ tali panafricanisme kan, n'o ye ka farafinna yɛrɛ ka taabolo olu yakubaya. Ayiwa, ka tɛmɛ ni halisa ɲininkali ye, ayiwa, ni fanga dabara garadabagakulu ye, fanga garadabagakulu olu yɛrɛ ye mun de fɔ ka bɛn ni Amadu Ba, n'o ye a fadenkɛ, ale ka laselikan n'a ka tasibilakan ninnu ye bi sɔgɔmada in na? Tiɲɛ don, kabini Basiru Diomaye Diakhar Faye ye se sɔrɔ fanga sina ni marabagaw mɔgɔw bɛɛ y'a wele ka sebaya lakodɔn k'a fɔ ani ka waleɲuman dɔn, jango marabagaw ka sebo, i n'a fɔ i y'a fɔ cogo min na, Amadu Ba. Tuma bɛ i ka kuma kɔnɔ, i b'a fɔ ko Mamadu Ba. Mamadu Ba tɛ, Amadu Ba de don. Ka di n'a tun ma sɔn suro kalataw jaabi fɔlɔw ma, nka a laban a y'a wele bi tere k'a fɔ ani k'a ka sebaya yi lakodɔn. Wa o kɛra nisɔndiya ye fana fanga na a sinaw ni ɲɔgɔn cɛ, bawo u bɛɛ ye Senegalidenw fo ani k'u tanu ka na ani ka tanu lase u bɛɛ ma u ka wulikajɔw la walasa jamanakuntigi kalata in ka kɛ hɛrɛ ni bɛn kɔnɔ ani ka tɛmɛ hɛrɛ ni bɛn kɔnɔ. K'aw ladɔnniya fana, jamanakuntigi Macky Sall fana ye Basiru Diomaye Faye fo a ka X bɔlɔlɔsira fɛ, a ka sebaya jamanakuntigi. Ayiwa, an ka foli bɛ Nama ye.